Saya ye kojuguba ye. An ka foli b'i ye. An b'a fɔ k'i ni sɛnɛ, an b'a fɔ di kɛnɛ kan. An bɛ tilen k'a fɔ don o don ko saya. Yala kumaden in kɔrɔ ye mun de ye? An ka Manden forobakan na. O la, an ka kan na ni kumaden ya n'o tuguna tɔgɔ min na, o bɛ o tɔgɔ yɛlɛma k'a kɛ waleya de ye. I n'a fɔ mɔgɔ n'i ye ya tugu o la, a bɛ mɔgɔ bɛ waleya min kɛ, a bɛ o yira. Bi mɔgɔya, i m'a ye. Ya, teriya, zon, a bɛ waleya min kɛ o la, ni ya nana k'o fara a tɔgɔ kan, a bɛ kɛ a waleya tɔgɔ ye, zonya. Ya, ale mana tugu kumaden o kumaden na, an ka Manden forobakan na, a b'a yɛlɛma k'a kɛ o waleya sina tɔgɔ ye. O la n'a fɔra ko sa ye nimafɛn de ye, an ka Manden kɛnɛ kan yan min bɛ fofo, an bɛɛ lajɛlen bɛ min dɔn n'a bɛ fɔ a ma tubabukan na ko serpent, o de bɛ wele ko sa. Tuma ni tuma, ale bɛ to ka a farikolo fura min bɛ a kan, ale bɛ to k'o bɔ a yɛrɛ kan walasa ka taa ɲɛnamaya kura kɛ. O la, o bɛ waleya min kɛ o ye n'o ye ka furan o bɔ a la ka taa ɲɛnamaya kura la. N'i ye ya tugun sa tɔgɔ la, a bɛ na o waleya de kofɔ n'o ye saya ye. O la, ni adamaden fana ni bɔra a farikolo la ka taga ɲɛnamaya kura kɔnɔ, a bɛ fɔ ko saya kɛra. A ye saya, a sara, walima saya kɛra, a ye sa ladege, ni bɔra fari la ka taa ɲɛnamaya kura kɔnɔ. O la n'a fɔra ko saya, o ye ni bɔlen de ye fari kɔnɔ ka taga ɲɛnamaya kura la. O la, an bɛ dugawu kɛ Amadu ye, a y'an kɔn kiti min na, ko o nɔgɔya a ye, ka an yɛrɛ ɲa k'an ta don kɔnɔ. Saya, saya ye